OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ambalma actuel média flebro malikono malikokan aw bismillah an ni dogo kun kibara kene kan ye bakurubaw ye kurantige fanga be ga boyen an ga duguba kono o kɛra sababu ye ka gɛlɛya don baara caman na an na walawalali d'aw ma an ga ni dogo kun kibara kono kasajala nango ma parfum ale sugu ka di kosɛbɛ ni waati na n'o ye finɛni waati ale feere bɛ kɛ cogo di a n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase adamaden farikolo ma an na ɲɛfɔli ka ye ni dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na ni san laban in na meshi chapeau nango ma perik o doli cayala an ka musolakaw fɛ a feere bɛ kɛ cogo di an ka duguba kɔnɔnaw na an na walawali ka ye an ka ni dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na an balima actuel media filɛbagaw aw bisimila ko kura an ka ni dɔgɔkun kibaruya kɛnɛ kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogoya min na ni finɛni daminɛ na kurantigɛ fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ an ka duguba kɔnɔna na waati dɔw la a kuntagala bɛ janya a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya don baara caman tagabolo la duguba kɔnɔna na an bɛna ta Igirɛ Kulibali ale wulila ka se baarakɛla dɔw ma an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. A bɛ wagati damadɔ bɔ kurantigɛ bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni funteni daminɛtɔla ye kurantigɛ banbali bɛ ka tiɲɛni caman don mɔgɔ caman kunna a ka ja minnu tɛ se ka baara kɛ kuran ko. Kurantigɛ bɛ se ka degun caman lase a ma baara kɔnɔna na dɔw la i ni client bɛ délai min di ɲɔgɔn ma o dɔw bɛ tɛmɛ i courage b'i la i concentré no kuma min na fana tuma dɔw la o dɔw bɛ perdu fana. O jateminɛ kelen don an ka finikalanaw fɛ yen nɔ Adama Traoré n'ale ye kalanikɛla ye ale y'a yira n na k'a fɔ k'ale n'a ka client tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ka sababu kɛ kurantigɛ banbali ye. I sene magara an ka joli la sisan parce que nin heure la an bɛ Guinée baaraw de kɛ commande ka ca ni courant tigɛra a b'an ka rendez-vous la sumaya a b'an sɛgɛn surtout a sufɛlama yɛrɛ retard fanga ka bon i ka ka fini min kala dɔgɔkun kɔnɔ i tɛ se k'a bɛɛ kala ka ban client minnu da sago f'i ma e yɛrɛ ka musaka sɔrɔli a bɛ gɛlɛya. Funteni ye wagati ye min na dasumayala feerebagaw bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ u yɛrɛ ye nka ni wagati kɔfɛla in na kurantigɛ banbali bɛ ka fiɲɛ don u ka sɔrɔtaw la. An ka frigo kɔnɔ minɛnw bɛɛ bɛ yɛlɛ an bɛ kɔlili kɛ ni kuran de an bɛ se ka tasaw fa k'a sigi kuran bɛ tigɛ an bɛ dɛsɛ k'a kɔli cogo t'an bolo ne kɔni bɛ mun fɔ u k'an dɛmɛ kuran ko in na yɛrɛ de u b'a ɲɛ an ma yɛrɛ de u ka kuran labila. An ka ɲininkaliw senfɛ an ka faaba kɔnɔ sigibagaw y'a yira n na k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ ka kɔlɔlɔba la don olu yɛrɛ fana kunna. Vraiment an kɔni kurantigɛ ko in kɛlen don k'an degun sisan parce que su kuran bɛ tigɛ degun an dun bɛ an yɛrɛ tun bɛ mun kalama depuis IBK bɛ fanga la kuran tɛ ka tigɛ an ka côté la an bɛ Jikɔrɔni yan de communicati la an bɛ communicati de fɛ kurantigɛ kɛlen don k'an tɔɔrɔ soso b'an kan kuran tigɛli et puis problème yɛrɛ min kuran facture de ka ca voilà n'a fɔra k'an bɛ maɲumako la n ko ka tila ka taa kuran sara ko kuran tɛ ka an nabɔ bilen an degunnen don dɛ. Nin bɛɛ kɔfɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko kurantigɛ banbali bɛ ka kɔlɔlɔ se faaba kɔnɔmɔgɔ bɛɛ ma. Kuran baarakɛlaw ka fɔ la ko ni kurantigɛ banbali jubaju bɛ ka bɔ baara la baara min bɛ ka kɛ Manantali ani Felu baraji la. A ka ca ni dɔgɔkun kelen kɛlɛ bɛ Ukraine ani Russie la jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga n'o ye ɲangati caman taara ka bin Russie jamana kan o kɛla sababu ye ka kɔlɔlɔba lase diɲɛ ma farafinna ma a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye an ka jamana Mali ma Mamadu Bilali Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Kabini février kalo tile 24 Russie golomasiri tabagaw olu dora Ukraine jamana kɔnɔ min na ni kɛlɛ daminɛna o kɛra sababu ye k'a to jamana caman ɲagati ben Russie jamana kan Vladimir Putin kɛrɛnkɛrɛnnenya a n'a kɛrɛfɛmɔgɔ caman mais fɛn min ye farafinna ye ale tɛ fɛ k'i sen don nin kɛlɛ in na hali n'a y'a sɔrɔ farafinna jɛkuluba min bɛ yira k'a fɔ ko kɛlɛ in ka jɔ fɛn min ye farafinden minnu bi n'olu bɛ k'a yira k'a fɔ k'u tɛ ka sɔn olu ka don pɔlɔ in o de mankan bɛ ka kuma caya sɔrɔ ta fan fɛ
ni ɲaganti caaman benna Rusi kan o bɛ kɛ sababu ye ka benninba don farajɛla jamana caaman kan min ye bile ta fanfɛla ye ani gazi. Hali n'a y'a sɔrɔ la farafina bɛ bile min dun o caaman bi bɔ Rusi ani Ukraine. Nka farafina jamana min bɛ n'ale bi balo Rusi bile la ka caya o ye Egypte jamana ye. Mais jamana wɛrɛw bɛ yen minnu n'a bɛ se ka digi o la n'o ye Nigeria, Tanzanie, Kenya ani Afrique du Sud ye. Ni diɲɛ jamanaw na ni Rusi ye jamana sabanan ye minnu bɛ pétrole bɔ ani jamana fɔlɔ ye min bɛ gazi di Europe ma. Ni Rusi tigɛra ka bɔ diɲɛmaa tɔw la o bɛ kɛ sababu ye ka farafina jamana dɔw i n'a fɔ Algérie, Nigeria ani Libye k'olu kɛ feere caya. Sabu ka d'a kan maa caman bɛna ɲini olu fɛ. Nka fɛn min ye Mali ye ɲagati bennen an yɛrɛ ka kaba. Nin ko ninnu kɔlɔlɔba tɛ se anw ma. Hakilina jigila diɲɛ tɔnba min bɛ ko ONU olu y'a ɲini jamanaw fɛ k'u k'u hakilinata di n'a sɔrɔla u bɛ fɛ Rusi jamana ka bɔ Ukraine jamana kɔnɔ ani kɛlɛ ka jɔ. O sen fɛ jamana kelen dɔrɔn de farafinna n'o ye Eritrea ale y'a fɔ k'ale ma jɛn n'a ye. Jamana 26 olu ko k'olu bɛ fɛ Rusi ka kɛlɛ jɔ. 16 olu m'u hakilinata di ni Mali yɛrɛ b'olu la. Jamana 9 wɛrɛ olu ma sɔn ka u sen don nin ko in yɛrɛ la. A bɛ san caman bɔ Messi doli cayara an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Messi chapeau n'ale bɛ se ka don ka bɔ waati min ja o kɛla sababu ye k'a feerebaga caya ani ka kɛ nafasɔrɔ sira ye maa caman bolo. Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Suguba ye Bamako sanni ni feerekɛyɔrɔba ye min bɛ faaba nimayɔrɔ la. Sifinnakaw, cɛw fo ka taa se musolakaw ma bɛɛ u seko n'u dɔnko la baara walasa k'u dahirimɛ sɔrɔ. Miseli, gari fo ka taa se kunkolo manamaw ma bɛɛ coron dilannaw dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na. Nin baara in kelen don baaraba ye an ka jamana kɔnɔ. Ka baara bɛnnen don kunla ani chapeau dilan ma. Bon dɔw fɛnɛ b'a fɔ k'u bɛ chapeau sa ko chapeau lafiya de fɛnɛ ka bon. Bon ni marché bɛ yen nɔ yɛrɛ i bɛ se ka chapeau den wɔɔrɔ duuru feere journée kɔnɔna la. Ni marché yɛrɛ bɛ weekend donya kɔni fɛ tiɲɛ na chapeau bɛ san samedi donya ninnu. Ni feerekɛla in b'a da don a ka coron sɔngɔ na k'o ɲɛfɔ an ye. Bon an bɛ chapeau dɔw feere 6000 dɔw yɛrɛ bɛ feere 8000 dɔw bɛ feere 1500 dɔw bɛ feere 2000 a bɛɛ n'a prix de don. Ni sannikɛla in m'a lakɔrɔnya k'a fɔ ko coron ni ka da ale ye. Bon chapeau yɛrɛ de ka di ne ye parce que chapeau filɛ nin n'i y'a don a b'i lafiya bon n'i kunkolo da san n'i bɛ so funteni bɛ kɛ kuma dɔ la donc i bɛ chapeau bɔ tu es tranquille i m'a ye donc a ka ɲi quoi n'i bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la ni fɛn dɔw cunni ka sisan nɔ ni waati bolo k'i kun dilan ni chapeau b'i bolo dɔrɔn i b'a ta i b'a don i kun na i bɛ t'i ka kɔɲɔ kɛ. Coron feere bɛ jate baaramisɛnninw fɛ bibi in na an ka jamana kɔnɔ ka d'a kan caman b'a dahirimɛ sɔrɔ nin baara in na. Kasajalan ale sugu ka di kosɛbɛ ni funtɛni waati in na an b'a suguya caman de sɔrɔ an ka sugu kɔnɔnaw na a feere yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔfɛ an b'a sɔrɔ an ka butigi kɔnɔnaw na an ka sugu kɔnɔnaw la ani pharmacies la maa caman de balo sira bɛ nin baara in na Nana Kadija Kone ale ye ɲinini k'a ye nin kan an ka jɛn an ka sɔrɔlenw lajɛ. Latikɔlɔ ye fɛn min bɛ maa lafiya i farikolo la ni ka tila k'i sumaja wa a bɛ jate sumajalanw fɛ minnu matarafalen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw fɛ a ma ka di bɛɛ i k'a sɔrɔ a ka ja i k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma. Latikɔlɔ fiyɛli kun tɛ se ka fɔ ka ban fɔlɔfɔlɔ la a kun jatelen don diinɛmɔgɔw ka minɛnw fɛ Jigiba n'ale ye parfum feerela ye ale bɛna dɔ fɔ an ye parfum suguyaw a n'a sɔngɔw kan. Voilà sinon parfum man ka da mɔgɔ dɔrɔn na mɔgɔ i bɛ se ka fiyɛ i ka bolimafɛn a ka o kɔnɔna na i siso a ka o kɔnɔna na bon hali i yɛrɛ sanuya yɔrɔ n'o ye ɲɛgɛn kɔnɔna a ka o yɔrɔ fana na bon danfara bɛ déodorant ni parfum cɛ bon danfaraba don mais aux yeux des personnes danfara fitinin minnu o yɔrɔnin dɔrɔn de fɔ juste déodorant c'est non alcool b'a dɔw la mais a caman can ten bon et puis c'est pas n'i y'a f'i ka fini na sa a durée ale ni parfum durée c'est pas la même chose parfum bɛ se ka 24 heures k'i fari la mais déodorant au bout d'1 heure 2 heures c'est fini mais parfum ale bɛ se ka 24 heures kɛ a dɔw bɛ n'i y'a fɛ tant que n'i ma fini ko a kasa bɛ to a fɛ mais déodorant tɛ se k'o kɛ et puis déodorant fana bɛ se ka utiliser comme antitranspirant mun ye farikolo n'i bɛ wasi n'i y'a fɛ i yɛrɛ la a bɛ wasi ji ja a b'a permettre farikolo tɛ se ka wasi kosɛbɛ bon parfum tɛ se k'o kɛ parfum kɔni i b'a fiyɛ la i mana kɛ cogo o cogo i bɛ wasi ale dan kasa tigɛli mais déodorant a b'a permettre i tɛ ja an ka parfum ninnu il y a Magie Noire Velvet Mode et Softness ani Euro Séduction bon an bɛ vragu fana feere an ka parfum b'a daminɛ 100 ka taa se fo 20,000 ma. Parfum suguya ka ca a n'a feerebagaw ka ca fɛn min ye BSK parfumerie mɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ varagi dɔrɔn de feere. Fɛn ye kasajalan de o bɛ adamaden kasa dilan surtout ni funteni na
quand même beaucoup de voilà comme Dieu sauvage comme ailleurs une déclaration de trésor ouais pour différence nous parce que vrai que fait on a mélanger le don on te doit donner vrai que ça para que calculer on ani collection de données c'est nous taula qui se poudre en scanalyse le carré nous so la Dieu sauvage ani Julie ani wanted de 2500 jusqu'à 50 000. Latikolo ye matiri fɛ nga bɛɛ n'a ta fiɲɛ kun don. Et surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati min na funteni bɛ ka bɔ i ni odeur duman de ka ɲi muso la i y'a faamuya parfum filɛ n'i bɛ parfum kɛ a kasa ka di n'i tɛmɛna mɔgɔ o mɔgɔ la yɔrɔ i tɛ tɛmɛ u ɲanama o fo b'i kɔfilɛ k'i lajɛ i mana don durunin kɔnɔ mɔgɔw b'a dɔn ko kasa min b'i fɛ a ma nɔgɔn quoi bon ne bɛ baraki de fiyɛ n bɛ baradi kɛ n bɛ déodorant kɛ n bɛ a mélanger i y'a faamuya a b'i diya mɔgɔ ye ne yɛrɛ min filɛ parfum ye mɔgɔ ko diya ne ye walayi toilette muso ni toilette ka kan cɛw bɛ k'a kɛ kuma tɛ musow ma donc an k'an bolo don an yɛrɛ kɔrɔ n'an gɛrɛla mɔgɔw la. An ɲininkaliw kɔfɛ Fofana y'a yira na kan ko latigɔlɔn diyaɲɛ a n'a kasa duman kɔfɛ k'a matarafali sugu dɔw bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin a matarafabagaw ma. Latikɔlɔn kɔlɔlɔ fɔlɔ o ye farikololabana ye n'o dɔ ye allergie ye kaba ani kurukuru misɛnninw. Latikɔlɔn bɛ se ka ni bana kofɔlen ninnu lawuli mɔgɔ farikolo la wa min ka jugu a bɛɛ la o ye déodorant ye sabula ale bɛ mɔgɔ farikolo bali ka wɔsi k'a sɔrɔ wɔsili o ka ɲi adamaden ma kosɛbɛ. Farikolo ka bon n'o bɛ wele nanzarakan na ko cancer ni o bɛ sɔrɔ ni latikɔlɔ kofɔlen fɛ n'o tɔgɔ ye ko déodorant. Minnu bɛ fɛ ka latikɔlɔ fiyɛ walasa u farikolo kana wɔsi u k'a dabila sabula a kɔlɔlɔ tan tɛ. Latikɔlɔn bɛ kasa goman kɔn ka bɔ mɔgɔ nɔfɛ ani ka suma duman to i nin kɔrɔ waati bɛɛ dɔw fana bolo fɛɛrɛ don min bɛ maa mandiya mɔgɔw ye nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ latikɔlɔn fiɲɛ kojugu bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an farikolo ma. Finɛni waati ye waati gɛlɛma ye min bɛ se ka kɔlɔlɔ lase denmisɛnninw maakɔrɔw ani muso kɔnɔmaw ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase u ka kɛnɛya ma wale jumɛnw de kan ka kɛ finɛni kɔnɔ ani wale jumɛnw de man ka kɛ Dr Abdoulaye Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye Jɛnɛba Sidibe ka kuma bara la an ka jɛn an ka lamɛn. Ni an ka jamana in ta k'a lajɛ i b'a ye wagati tilalen bɛ wagati ba saba ye wagati fɔlɔ o ye samiya wagati n'o ye sanji na wagati wagati filanan ye nɛnɛ wagati wagati sabanan ye funtɛni wagati donc n'i ye jateminɛ kɛ nin wagati ninnu bɛɛ n'a banaw don donc an bɛ wagati min na i ko sisan funtɛni ye bana minnu ka ca anw fɛ yan nɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o ye farikolo ji dɔgɔya banaw ye mais o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye bana kɔrɔ fɛn o fɛn ni a bɛ se ka kɛ adamaden na o bɛɛ bɛ se ka wuli ou bien o bɛɛ bɛ se ka juguya an bɛ wagati min na i ko sisan ka da wagati n'a togoya kan n'o ye funtɛni bonya kojugu ye. An ka fɛn fɔlɔ min kɛ o ye ka se ka ji min ka caya tile kɔnɔna na donc surtout kɛrɛnkɛrɛnnena mɔgɔ minnu bɛ yen ni denmisɛnninw don n'u tɛ se ka kuma an kan ka hakili to u ka jiko la ka to ka ji d'u ma wagati bɛɛ lajɛlen na. Donc an minnu fana ye mɔgɔkɔrɔbaw ye an b'an ka ɲinɛ ji minni kɔ an ka baara cayara togo togo tile kɔnɔna na an ka jija au moins an ka ji min ta dɔgɔyalen ka kɛ litiri 1 ni tilancɛ ye tile kɔnɔna na. Donc ji min tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an kan ka fɛn wɛrɛ min kɛ o ye fini dontaw ye an kan ka hakili to o la kosɛbɛ donc an bɛ fini minnu don a man ka kɛ fini girimanbaw ye fini minnu bɛ yen ni fiɲɛ tɛ don an farikolo la sɔrɔ o fini ninnu donni bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛya ta fanfɛla la. Maintenant sabanan ye min ye o ye jumɛn ye an bɛ si so minnu kɔnɔna na an kan ka jija so ninnu ni finɛtiriw b'u la walima ni daw b'u la u ka to ka yɛlɛ wagati ni wagati o b'a permettre fiɲɛ ka se ka don ka bɔ. Muso kɔnɔmaw fɛ yen effectivement funtɛni fɛnɛ a kɔlɔlɔ fanga ka bon u fɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ ni muso lajɔlen don o b'a yira ni wɛrɛ de bɛ ale farikolo la donc o ni ka kɛnɛya o bɛ dépend ale ka kɛnɛya la ni ale ma kɛnɛya o ni tɛ se ka kɛnɛya cogo si la donc kɔnɔmaya kɔnɔna na jeli dɔgɔya o farikolo ji dɔgɔyali muso kɔnɔma fɛ walima a mana kɛ kɛnɛya problème o problème ye n'a ye muso kɔnɔma sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka problème lase den ma a dɔw la f'a bɛ se ka kɛ sababu ye den ni bɛ to a la surtout jiko ta fanfɛla a nafa ka bon kɔnɔmaya kɔnɔna na muso kan ka ji min kosɛbɛ kosɛbɛ pour que au moins den fana bɛ se ka ji caman sɔrɔ cogo min na. Wagati généralement farikololabana ka ca kosɛbɛ mais o farikololabana na allergie sen b'o la mais funtɛni tɛna ni allergie dɔrɔn ye
a bɛ se ka kɛ sababu ye ni jeli b'i la a bɛ se ka jeli nɔgɔyali sumaya kosɛbɛ kosɛbɛ. Filanan ye min ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni basi misɛnmanin wɛrɛw ye n'an b'a f'u ma ko traniw. Sisan an bɛ funtɛni wagati la donc jateminɛw y'a yira an bɛ jamana min kɔnɔ généralement ni funtɛni bɔra i b'a ye an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u si b'a daminɛ san 7 na ka yɛlɛn ka taa i b'a sɔrɔ généralement u b'a fɔ k'u bɛ taa ba la ou bien u bɛ taa plage la donc o fɛn in farati b'a la kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ den caman bɛ yen walima denmisɛnnin caman bɛ yen u bɛ to ji la ka sababu k'o o ye donc an bɛ funtɛni wagati min na c'est wagati do wagati min bɛ yen ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ juguman caman ye an ka denw na n'o ye ji latoli ni fɛnw ye donc an ka hakili to an ka denmisɛnninw na kosɛbɛ kosɛbɛ pour que an ka se k'an ka denmisɛnninw ni lakisi sabula olu de ye sini ɲɛsigi ye. Sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru o bɛna lase an ma teliya la Mamadu Bilali Kulibali fɛ an ka jɛn an ka lamɛn. Juma tɛmɛnen mars kalo tile 4 san 2022 Mondoro Bamaci wale tigilamɔgɔw bena an ka golomasiri tabagaw kan. O kɛra sababu ye ka maa 27 bɔnɛ u ni na olu cɛla. An ka kɛlɛkɛcɛw wulila k'u kundaw kan min kɛra sababu ye ka Bamaci wale tigilamɔgɔ maa 70 k'olu bɔnɛ u ni na ani ka minan suɲɛni minnu kun b'u bolo k'olu caman minɛ. Nin ko in tɛmɛnen kɔ jamanakuntigiw y'a yira k'a fɔ ko tile 3 tasi bila min daminɛna kunu k'o bɛna kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni tora nin ko in na. Kunnafonidilaw welela nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an ka dɔlancilaw kalanbaga n'o ye Mohamed Makasuba ye ale fɛ min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko maaw ka yafa ale ma. A ye kuma minnu fɔ RFI ka kuma bara la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O kuma ninnu kun kɛra sababu ye ka maa caman dimi min kɛra sababu ye k'a to Mali dɔlanci ɲɛmɔgɔbaw n'o ye fédération mɔgɔw ye olu yɛrɛ ka jalaki bɛɛ a kan nin kuma ninnu kama. A kun y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ k'ale tɔgɔ jugu fɔ Mali ka bɔli laban in na k'olu ye maa ye minnu diminen de don. Tile 2 kɛlen premier ministre ye Burkina Albert Ouedraogo y'a ka gouvernement maa kuraw yira. Maa kura caman b'o maa 25 cɛla muso 6 maa kodɔnnenw cɛla Aimé Barthélemy Sempori n'ale kun ye golomasiri tabagaw ka ministre kuntigi ye Kabore ka fanga kɔnɔna na. A bɛna ɲiniw fɛ jamana bɛna maracogo kura minnu na kalo ani san nataw kɔnɔna na k'u k'olu labɛnni sigi sen kan. Hakilina jigila sɛbɛnfura min tara n'o ye charte ye o b'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga in bɛ taa fɔ san 3 la. Pakistan jamana kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na Bamaci wale tigilamɔgɔ dɔ ye mugu cɛ a yɛrɛ la Misiri kɔnɔ min kɛra sababu ye ka maa 56 k'olu bɔnɛ u ni na ani ka maa 200 ni dɔɔni k'olu bana. O kɛra k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'u labɛn k'a fɔ k'u bɛna juma seli. Nin wale jugu in kɛlen État islamique y'a yira k'a fɔ k'olu de bɛ nin ko in kɔrɔ. Nin bɛ kɛ Bamaci wale min maa fagabaga hakɛ o kuma deli ka caya ka nin bɔ kabini san 2018. An balima Actuel Media filɛbagaw ni de kɛla a tulo garisɛgɛ an ka nin dɔgɔkun kibaruya kɛnɛ kan aw ni ce aw ka lamɛnni la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.